Bi an bɛ arabadon na, novembre kalo tile 20, san 2019. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo kan, o de ye kunu arabadon, novembre kalo tile 19, Gawo ale kɔni musow kɔni bɔra ni ka taa camp Firinu kɔni da la k'u ka dusumakasa yɛrɛ kɔni yira, ka sababu kɛ kɛlɛ dɔ kɔni binna Mali finitigi dɔw kɔni kan k'u to u ka lakana baaraw kɔni na Tanbakɔr, ni ale kɔni bɛ Gawo mara la. O ko sababuya la, finitigi mɔgɔ 24 kɔni ni tora o ko dafɛ, ko mɔgɔ 29, olu kɔni fɛnɛ joginna. Ni walejugu tabaga minnu kɔni fɛnɛ tun bɛ ɲɔgɔn na, ko olu kɔni fɛnɛ la, mɔgɔ 17 kɔni sara. Tanbakɔr ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ Mali ale ni Niger kɔni furancɛ la. Kibaruya dɔw sera an ma fɛnɛ k'a fɔ ko Niger finitigiw yɛrɛ kɔni fɛnɛ, ko Mali ni Niger kɔni furancɛ la, ko olu kɔni fɛnɛ ye u tɛgɛ da siganamɔgɔ mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna kɔni fɛnɛ kan dugu dɔ la yen nɔ, ni o tɔgɔ ko Tiyɔla. Walejugu tabagaw, olu kɔni fɛnɛ ka moto 70 kɔni fɛnɛ jenina nin ko senfɛ. Nin lakana baara in kɔni, ale kɔni kun tɔgɔ dalen bɛ ko Tɔngo Tɔngo, nka Mali finitigiw ale ni Niger finitigiw, olu kɔni fɛnɛ kun ka bolodi ɲɔgɔnma lakana baara dɔw kɔni fɛnɛ don. Nin bingalikɛ wale in kɔni dugusɛjɛ, n'o o kɛra kunun tarata don ye, finitigimuso ninnu de kɔni fɛnɛ bɔlen filɛ nin ye ko ka da kan ko ka taa bingalikɛ wale in na, ko fo ka n'a bila olu bɛ yɔrɔ min na sisan, ko olu kɔni tɛ ka u cɛw kɔni kibaruya sɔrɔ, ko finitigi ɲɛmɔgɔw kɔni k'a ɲɛf'u ɲɛna mun kɔni don tiɲɛ na. Ko wa fɛnɛ, ko olu kɔni b'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni fɛnɛ fɛ ko u ka kɛlɛkɛminɛn ɲɛnamaw kɔni di olu cɛ finitigiw kɔni ma, ko walasa cogoya min na u bɛ se k'u jilaja ka walejugu tabagaw kɔni kɛlɛ. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye jumadon, novembre kalo tile 15, Mali cakɛyɔrɔba min kɔni ɲɛsilen don feerefɛnw Mali cakɛyɔrɔba min kɔni ɲɛsilen don feerefɛnkow ma, ale ni sannikɛlaw kɔni fɛnɛ ka hakɛ sabatili, o kɔni ka lakana baaraw kɔni hukumu kɔnɔna la, jumadon, novembre kalo tile 17, ale ye feerefɛn tɔni 3 kɔni jeni Jago, ni ale kɔni bɛ Kati mara la. A yɛrɛla k'a fɔ ko nin feerefɛn tɔni 3 min kɔni jeninen filɛ nin ye, ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko a wari kɔni bɛ taa sefa wari miliyɔn 300 kɔni na. Ko u ka lakana baaraw kɔni de senfɛ, ko tɛgɛ dalen filɛ nin ye nin fɛn ninnu kɔni kan. Ko nin feerefɛn minnu kɔni filɛ nin ye, ko dumunifɛnw kɔni b'a la ka caya. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko denmisɛnninw, olu kɔni ka jus b'a la ka caya, minfɛn wɛrɛw kɔni fɛnɛ b'a la, hali mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ mun min. Ko najiniw b'a la, makarɔniw b'a la, ale ni boîte kɔnɔ dumunifɛn ninnu kɔni fɛnɛ caman, an bɛ tilen ka minnu kɔni dun. Ko nin feerefɛn ninnu kɔni na, ko a caman kɔni na, ko i bɛ taa sɔrɔ u dilancogo kɔni ma yen nɔ, ko walima a dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ, ko olu kɔni kan ka dun furancɛ min kɔni kɔnɔna la, ko o tɛmɛla ka ban, n'an b'a fɔ ko u datiw kɔni tɛmɛla. Nin cakɛyɔrɔ in kɔni ɲɛmɔgɔbaw kɔni ka fɔ la, ko olu kɔni ka laɲini ye ka se ka duguden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ka duntaw kɔni sanuya, ale ni fɛnɛ ka waleyaw kɔni sigi walasa cogoya min na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka dumuni kɛnɛman kɔni dun, walasa mɔgɔ si kɔni kana bana ka sababu kɛ dumunifɛn dɔ kɔni ye. An bɛ wagati min na i ko sisan, ko Bamakɔ sigida 6 kɔni bɛɛ kɔnɔ, ko olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ la, walasa cogoya min na u bɛ se k'u tɛgɛ da feerefɛn kolonw kɔni kan. Ko olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko minnu kɔni jeninen filɛ nin, ko a ka ca. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko minnu kɔni bɛ ka feere hali bi, ale ni olu kɔni tɛ minnu kalama hali bi, ko o de ka ca ni ninnu ye fɛnɛ. Ko olu kɔni fɛnɛ bɛ dɛmɛ kɔni ɲini dugudenw kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen fɛ, walasa olu kɔni fɛnɛ ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na, walasa bɛɛ lajɛlen ka dumuni kɛta ka se ka sɛgɛsɛgɛ ni k'a lasago ka ɲɛ. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye sira min kɔni bɛ tɛmɛ Bajankara ni ka taa Bankas ka se Koro, ko o kɔni kan kari tɛmɛlen, ko walejugu tabaga dɔw kɔni binna kamiyɔn bolila kɔni fila kan nin sira in kan. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin bingalikɛla ninnu kɔni kun ye marifatigi dɔw de ye. U kɔni filɛ ka sira tigɛ nin kamiyɔn fila ninnu kɔni ɲɛ. Ko nin kamiyɔn fila ninnu kɔni kɔnɔ, ko baganw de tun bɛ u kɔnɔ, ale ni fɛn wɛrɛw. Ko kamiyɔn fɔlɔ in, ale kɔni sera ka taa k'u dan, ko nka filanan in kɔni, u y'o bolibaga yɛrɛ kɔni faga ni ka tila ka taga ni o ka baganw kɔni ye. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan, a ma se ka dɔn mɔgɔ minnu kɔni ye nin walejugu in kɛ tan tɔ. Nka kibaruya min kɔni mana b'o kɔfɛ, an b'o da aw tulo kan kunnafoni kuncɛ la. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye dɔgɔkun tɛmɛlen, Segu ale kɔni sigida dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko Angolɛm, ko mɔgɔ fila kɔni su taara ye kɔlɔn dɔ de kɔnɔ yen nɔ. Kibaruya minnu sera a ma, olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɔlɔn in kɔni kun ye kɔlɔnkolon dɔ de ye. Ko kɔlɔnsenna dɔ kɔni fɛnɛ de nana ko ale kɔni bɛna a sen ko k'a bila ji la. Ko ja o kɔni kɛla ka sɔrɔ ko sinsanw kɔni de bɛ kɔlɔn in kɔnɔ. Ko ale kɔni jiginna ten cogoya la, ale kɔni ma se ka bɔ. Mɔgɔ wɛrɛ min kɔni fɛnɛ jiginna ale nɔfɛ, o kɔni fɛnɛ ma se ka bɔ. Ninnu fila bɛɛ kɔni bɔnɛcogo filɛ nin ye u ni na. Nɛgɛ kanɲɛ 13 kɔni wagati, mɔgɔw kɔni fɛnɛ de bɔlen filɛ u yɛrɛ kalama k'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu kɔni tɛ yen tuguni, u ka taa sɔrɔ u su kɔni de bɛ nin kɔlɔn in kɔnɔ. An balimaw, ni kun ye aw ka bi kunnafoniw ye. An b'a fo aw ka kulomajɔw la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.